Barani soba ka ni o ye Joliba TV News ye min y'a ka kunnafoni gafew ye an bɛ o lakalili kɛnɛ ka min bɛ tali kɛ bi araba don in na mars kalo ale ye tile 23 sɔrɔ limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka kunnafoni gafe minnu bɛ lase aw ma laadala don o don ka tan dɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma nin waati mana se anw bɛ kɛnɛ ka gafe ninnu ka bamayɛlɛma min y'an ka bamanankan in na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an lamɛnnen don arajo Joliba fana sanfɛ Bamako yan nɔ ani Segukaw fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye kunnafoniw la olu b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don olu la sisan k'a jira k'a fɔ bakurunbaw la fasɛdi sɛbɛn lesɔr ale bɛ yan nɔ a kumanen bɛ a y'a jira k'a fɔ min ye Sumɛlu Bube Mayiga ka saya ye limanaw ko politikima caman de ye ka min ye kuma yira a la caman y'a jira k'a fɔ ko saya in kɔni ayiwa k'a kɛra dabaliban ye olu ma saya tɛ bonya maa tɛ bonya saya ma dɛ nka limanaw saya in ko a nana cogo min na politikima caman y'a jira k'a fɔ olu y'u ka misigi yira a ko siratigɛ la o kibara kelen na l'indépendant fana kumanen don a kan l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Sumɛlu Bube Mayiga k'a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen bolodalen don ka bila sini alamisa la a yɛrɛ ka so ko nka min ye politikimaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ Sumɛlu Bube Mayiga fatura cogo min na ko k'a ko ɲɛɲini ale l'indépendant kelen kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko mouvement Maliko ko ale ye wele bila a ye Mali ka sɛbɛn minnu bɛ yen ni u k'a ma ko passeport ani carte nina a jirala k'a fɔ ko o sugubulon taara ka di faransi minisiri min bɛ yen n'u k'a ma Jean-Yves Le Drian a n'a a denkɛ kunungo tarata mouvement Maliko ye jɛrɛ dɔ kɛ kunnafoni jɛrɛ k'u bɛ fɛ ka ni cɛ fila in n'o ye Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ ko k'u wele bɔgɔ jeninen ka sabu Mali carte nina ani passeport o min dilen don u ma u k'a dilan ko ayiwa a sugubulon dir'u ma cogo min na a ma kɛ ni sariya ye le républicain kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye sinidi faso yiriwatɔn ɲɛmaaba maître Mundaga Tall ale yira jeliw ka sigi dɔ kɛnɛ kan n'o ye kuyatew ye a kɛra narena de san o san jeliw bɛ u ka kundigi sigi a jirala k'a fɔ wele bilala maître Mundaga Tall ma ale yira o kɛnɛ kan min fɔra yen nɔ an bɛna o di aw ma sisan le républicain kɔnɔna la le soir de Bamako kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ko sɔɔni ko min ye CNT maa dɔ ye ale t'i wele sariya ɲɛma wa ni o ye Mamadu Awa Gasama ye ka sababu kɛ mun ye ko Salifu Keyita ka cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko fondation Salifu Keyita k'ale kɔni bɛ k'i labɛn ka Mamadu Awa Gasama wele bɔgɔ jeninen ka sabu k'a ye kuma fɔ min ye yefegew ma limanaw kuma min ni maa man ka bɔ i da fiyewu san an bɛ waati min na ko sisan min ye Mali ka ndolatan ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ o ko nin kɛn bɛ wulikajɔba ye sisan jamana kɔnɔna la a bolodalen don ka bila min ye mars kalo tile 25 ko minisiri min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer ale ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka wuli ka i jɔ walasa min ye Coupe du Monde baraji min kan ka tan an ka se ka se sɔrɔ a ko la soir de Bamako y'o fɔ minnu fana lakale aw ye limanaw ko min ye nouvelle horizon kɔnɔna la a jarala k'a fɔ Etienne Fakaba Sisoko ko ale bilala fiɲɛ bɔda dira a ma yan'a ka kiiri dɔw cɛ min bɛ tali kɛ o kuma fɔra nouvelle horizon ale kɔnɔna na an bɛna da don o fana an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye les échos ye limanaw an bɛ funteni min na sisan a jarala k'a fɔ bɛɛ kɔni bɛ girin ji kan ko nka ji feereta bɛɛ tɛ santa ye dɛ sabu nin waati in na ji manani minnu bɛ feere n'o ye ji sasema ninnu ye limanaw caman kɔni b'a dilan nka maa caman tɛ ji ninnu bɔ yɔrɔ dɔn dɛ ji ninnu sanuyalen don wa a sanuyalen tɛ wa maa kɔni t'a dɔn sigana b'a ko la e ko y'i da don a la sɔgɔmada in na an bɛna ɲɛfɔ aw ye sisan nka yan'an ka se o ma an b'a daminɛ ni min ye o ye lesɔr ye lesɔr kumana Sumɛlu Bube Mayiga ka fatuliko kuma de bi yan limanaw a jarala k'a fɔ ko Sumɛlu Bube Mayiga kun ye maa ye min ni politikima jɔnjɔnba kun don politikima gɛlɛn o kɛra sababu ye ko min ye démocratie fanga yɛrɛ nani an ka jamana kɔnɔna la yan ayiwa cɛ kelen min bɛ yen n'ale ye ka wulikajɔ bonyana ko la o ye ala ma hinɛna Sumɛlu Bube Mayiga ale la cɛ kofɔlen limanaw a ka jɔyɔrɔba bonyana politiki bunakun kan kosɛbɛ o kɛra sababu ye a dɔnbaw cayara politiki kɛnɛ kelen kan wa hali jamana yɛrɛ lakanani n'i y'o ta k'o lajɛ Sumɛlu Bube Mayiga jɔyɔrɔ bonyana a ko la kosɛbɛ lesɔr ka fɔ la
communiqué min ni gouvernement yɛrɛ y'o kɛ a fatulen kɔ gouvernement ye communiqué min kɛ ka min ye foli k'o bila ka taa min ye Sumelu Bube Mayiga a ye baara minnu kɛ Mali kɔnɔ la démocratie nani ko siratigɛ ninnu na gouvernement ye communiqué dɔ kɛ ka foli bila o baara ninnu ma ko maa kofalen min filɛ nin n'a fatura n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye ko maa dɔ maa jijalen kun don maa dɔ fana maa min na ayiwa démocratie nali min kɛra an ka jamana kɔnɔ ani Mali bɛ se ka sira kura ta démocratie fanga la cogo min na ayiwa ko cɛba in k'a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ gouvernement ye communiqué kɛ kunun k'o foli lase ani ka dugawu kɛ a somɔgɔw ye Asuma CFP ɲɛmaa min filɛ nin n'a ka saya kunnafoni dira ntɛnɛn tɛmɛnen na n'a sɔrɔla fatura yɛrɛ k'a to bolo la n'o ye kaso ye ko ka a ye foli di ka dugawu kɛ limanaw Sumelu Bube Mayiga kɔnɔ si min ala k'o di a kɔmɔgɔw ma o kɛra gouvernement ka communiqué ye walasa premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga lesɔrɔ ka fɔ la ko ayiwa yɔrɔ a fatura k'a to kaso de la ani bana min tun b'a la n'a sɔrɔla ko ayiwa kɛrɛfɛmɔgɔw caman tun y'a ɲini ko k'a bɔ jamana kɔnɔna la ka taa n'a ye jamana kɔ kan ka se ka taa furakɛ sabu bana min b'a la ko bana in tɛ se ka furakɛ yan nɔ o kuma kɔni de tora sen na hali a fatulen kɔ k'a fɔ ko saya in kɔni kɛra ko nka saya in ko a ka kan ni sɛgɛsɛgɛli ye dɛ ko yelen ka se ka da saya in cogoya kan bana min kɛra sababu ye a sara cogoya minnu na ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye o de la politiki tɔn minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba dɔ kɔnɔ n'u k'a ma cadre d'échange des partis et regroupement politique pour une transition réussie olu ye communiqué dɔ kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ ko Sumelu Bube Mayiga sacogo min filɛ nin k'olu b'a ɲini furanjɛla fanga fɛ u ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ joona joona ayiwa walasa Sumelu Bube Mayiga fatura cogo min na a ɲɛ ka se ka dɔn o la cadre d'échange maaw ka communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ cadre d'échange yɛrɛ a cɛba dɔ tun ye Sumelu Bube Mayiga ye sabu Sumelu Bube Mayiga tun ye cadre d'échange maa ye maa min bɛ yen n'a ka wulikajɔw tun ka bon kosɛbɛ ni jɛkuluba in kɔnɔna la ko u filɛ nin ala kɔni kelen filɛ nin ka maa gɛlɛn de minɛ u la maa min filɛ nin na a ye wulikajɔ kɛ an y'a fɔ ten min ye démocratie ani adamadenya yɛrɛ taabolo ɲumanw kanabila bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ politiki tɔn ɲɛmaaw i n'a fɔ maître Muntaka Tall ale ye seereya minnu di ale ko k'ale ye Sumelu Bube Mayiga dɔn k'a sɔrɔ a bɛ kalan na Dakar Sénégalikaw fɛ yen nɔ a tun bɛ ka kunnafoni di kalan kɛ CESTI la o kɛra san 1976 maître Muntaka Tall y'a jira k'a fɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kalan na Dakar Sénégal faaba la wa k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ malidenw minnu bɛ yen n'u tun bɛ kalan na Dakar u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'o ye association des étudiants et scolaires maliens Dakar AESMD ko ale kɔni hakili tora min na ale ni Sumelu Bube Mayiga ye ɲɔgɔn dɔn o waati ninnu de la o mana bɔ yen min ye Madani Tall ale fana ye seereya di k'a fɔ ale ye Sumelu Bube Mayiga dɔn maa min ye galabu b'a la kosɛbɛ galabu tun b'a la politiki ko kɛlɛw la ani min ye démocratie n'o ye bɛɛ fanga ye o nali la an ka jamana kɔnɔ o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamanakuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ale fana ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o y'a ka Twitter ye ale fana kumana a ko ale dɔgɔkɛ n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye jamanaw maa dɔ min na fatura ko nka ayiwa a kɛra dusukasiba de ye ale yɛrɛ ma a n'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen min ye farafinna keleya tɔnba o ɲɛmaaba Musa Faki Mahamad ale fana ye ɲɛfɔliw dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen de dusukasilen dɔ bi sabu ko farafinnaden cɛ gɛlɛnba dɔ de fana taalen filɛ nin ye k'a bɛ dugawu kɛ Mali premier ministre kɔrɔ in ye ala k'a dayɔrɔ sumaya limanaw ni lesɔr y'o fɔ min ye l'indépendant ye ale fana segira o kuma kelen kan sabu l'indépendant kɔnɔna la bi kuma in sɛmɛntiyalen don k'a fɔ ko cadre d'échange des partis ani parrainat n'o ye Cɛbile Darame ka politiki tɔn ye k'olu ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ joona ayiwa min ye Sumelu Bube Mayiga ye a fatura cogoya minnu kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu sen yera a ko la olu ka se ka dɔn minnu bolo b'a la olu ka se ka dɔn Sumelu Bube Mayiga yɛrɛ fatura cogo min na u ka se ka dɔn yɔrɔ nin waati laban in na limanaw Mali maaba caman ala ka wele sera u ma Sumelu Bube Mayiga yana ale ta cɛ min ye jamanakuntigi kɔrɔ
minnu bɛ ina fɔ Musa Traoré ka taa se Amadou Toumani Touré ma ani min ye Ibrahim Boubacar Keita fo ka taa se fanga sɛnɛmatɔw ɲɛmaaba Soumaïla Cissé limana ninnu bɛɛ lajɛlen fatura ka tugu ɲɔgɔn na Soumaïla Boubèye Maïga ntɛnɛn tɛmɛnen ale fana kibaruya bɔra ka bi k'a fɔ ale fatura yɔrɔ Soumaïla Boubèye Maïga an y'a fɔ ten sisan l'essor kɔnɔna la ni indépendant fana bɛ ka segin a kuma kelen kan nka limanaw ko indépendant kɔnɔna la bi sinsinfɛn bɛ kuma min kan o ye k'a fɔ politique tɔn parrainant ani cadre d'échange maaw olu de kɛlen don ka jagoya fanga kan ko fo ka sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛ Soumaïla Boubèye Maïga fatura cogo min na ko a ɲɛ ka se ka dɔn bɛrɛbɛrɛ min kɛra a sababu yɛrɛ ye limanaw ale l'indépendant kelen in kɔnɔna la an y'aw tulo lasɔmi k'a fɔ jɛkuluba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko mouvement Maliko u ko u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka Mali ka gafe minnu bɛ yen i n'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn passeport ani carte nina yɔrɔ o bɛ dilan Faransi jamana de kan a jarala k'a fɔ a carte nina na a passeport fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ dilan Faransi jamana kan a talen don ka di a sugubulon taara ka di min ye Faransikaw ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna bi Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ a jarala k'a fɔ sugubulon min filɛ nin n'a dira san 2015 k'a kɛra yɛrɛsagokɛ ye sabu a dira cogo min na Jean-Yves Le Drian ma a waati y'a sɔrɔ Jean-Yves Le Drian a yɛrɛ bɛ Faransi ministre so min ɲɛsinnen don u ka kɛlɛcɛw ma o y'a sɔrɔ a ka kuma lamɛn don Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ a mana fɛn fɛn fɔ limanaw a ka gɛlɛn a ka bɔ a ta la mouvement Maliko o ɲɛmaaba Zanga Goïta a y'a jira k'a fɔ olu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ wele bila u ma joona joona Mali ka passeport ani Mali ka carte nina min n'a bɛ dilan Faransi jamana kan k'u k'a lajɛ u ka nana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɛn fɛn bɛ sɛbɛn nin carte nina na passeport ninnu kɔnɔna la machine fɛn fɛn b'a dilan Faransi jamana kɔnɔ u k'a lajɛ u ka nana ye Mali kɔnɔna la yan nɔ sabu ko sugubulon min yɛrɛ filɛ nin n'a dira Faransi u ka nin ministre ma n'o ye Jean-Yves Le Drian ye san 2015 ni a ma kɛ sugubulon ye k'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na a ka kɛ ten k'a kɛra i n'a fɔ marché gré à gré limana o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka sugubulon ta k'a di karisa ma k'a sɔrɔ ni sugubulon bɛ di cogo min na n'o ye marchéw ye wele de bɛ bila k'a fɔ ayiwa jɔn de bɛ se ka nin baara kɛ maaw bɛ na min bɛ se ka baara kɛ bɛɛ bɛ na n'i ka gafew ye n'a yera k'a fɔ a fanga bɛ maa min na a ɲɛdɔn bɛ maa min na a bɛ ta ka di o ma ko nka nin senna ta a ma kɛ ten dɛ Mali passeport n'a carte nina bɛ dilan cogo min na a sugubulon bɛɛ taara k'a di Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ cakɛda dɔ b'u bolo Faransi jamana ka ye a dira o cakɛda in de ma a jarala k'a fɔ baara in kɔni kɛra cogo min na limanaw a kɛra i n'a fɔ Jean-Yves Le Drian a waatini jɔyɔrɔ min tun b'a bolo jɔyɔrɔ in yɛrɛ kama a sera ka nin waleya sɔrɔ a n'a denkɛ n'o ye Thomas Le Drian ye limanaw ko in kɔni b'o cogoya la o la min ye mouvement Maliko ye ale y'a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw a sera Mali yɛrɛ hali a baccalauréat ɲɔgɔndan min bɛ kɛ yan nɔ n'o ye bac ye ko o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ dilan Faransi jamana de kan ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ nin hɛrɛ ye limanaw l'indépendant de ye nin fɔ dɛ aw bonya bɛ kunnafoni na o mana bɔ yen nɔ républicain kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko min ye maître Mudaga Tall n'o ye Sinidi faso yiriwatɔn ɲɛmaaba ye limanaw a ko Mali kura n'an ko an bɛ Mali kura dilan fo an ka segin an ka kokɔrɔlenw ma kokɔrɔlenw Mande minnu bɛ yen kokɔrɔ min tun bɛ Mande limanaw n'a fɔra k'a fɔ o de ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ la bi ayiwa tɔgɔ sera yɔrɔ la bi bonya dan b'a kan maître Mudaga Tall a ye nin kuma fɔ jɛrɛba min bɛ to ka kɛ hadamadenya yɛrɛ hakɛ taabolow la n'o ye rassemblement citoyen de la communauté des Kouyaté du Mandé n'o ye Mandé Kouyatéw ye olu de ka jɛrɛ dɔ bɛ yen a tako 18nan o bolodara mars kalo tile 18 ka taa bila tile 20 na min bɛ tali kɛ maître Mudaga Tall ale welela o ko kɛnɛ kan sabu maa don maa min fana jantolen don an ka seko n'an ka dɔnko la an ka kɔrɔlenw Mali bɛ se ka baara kɛ n'a ka kɔrɔlenw ye cogo min na maître Mudaga Tall ayiwa a jantolen don o la kosɛbɛ o de la wele bilala ma a ka politique tɔn Sinidi faso yiriwatɔn o ka se ka ye kɛnɛ in kan o yelen kɛnɛ kan maître Mudaga Tall a ko a bɛ Kouyatéw ka tɔnba in Mande kɔnɔna la a bɛ foli d'u ma kosɛbɛ u kɛlen ko ka wele bila ale ma sabu o b'a jira k'a fɔ ale maître Mudaga Tall tiɲɛ yɛrɛ la jɔyɔrɔ ko tɛ ko nka u ye bonya min d'a ka bonya in a y'a fa kosɛbɛ
wala ay kando k'a fɔ ni an bɛ mali kurako kuma min na a dɔnkili bɛ ka da fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi ko ayiwa ni an bɛ fɛ mali kura in ka sigi limanaw an k'an disi gosi ni Sunjata Keyita ye an y'an disi gosi ni Bala Faseke Kuyate ye a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw n'an bɛ fɛ o mali kura in ka jɔ olu taamana ni sira min ye ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'u dɔn bi ko fo mali kura in an ka taama ni o sira ninnu de ye o la sa yɔrɔ n'i ye Mande Kuyatew u ye jɛrɛ min kɛ Narena Mande Kuyatew olu de ye kumatigiw ye olu de limanaw kuma kan ka taa ni taabolo min olu de bɛ kuma kalasira dɔn a jirala k'a fɔ Mande Kuyatew fɔlɔfɔlɔ i mana furu ko kuma ta i mana adamadenya yɛrɛ taabolo kelenya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma badenya ni sinjiya limanaw o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn an ka jamana kɔnɔ la cogo min na Kuyatew ni an ka jeliw limanaw olu bɛɛ lajɛlen de kun da bɛ o kuma la wa olu de bɛ o kuma ɲɛdɔn olu mana kuma o ko la limanaw i b'a sɔrɔ basigi bɛ na ko Mande Kuyatew ka jɛrɛ min filɛ nin ye ni nin y'a ta o 18nan ye a kɛra Narena de a jirala k'a fɔ maaban caman kun bɛ yen nɔ sarakabɔ minnu kɛra ni misi caman fara a la walasa ka se k'u ka Kuyatew ɲɛmɔgɔba sigi ni o ye Kani Musa Kuyate ye ale sigilen limanaw min ye Maître Mudaga Tall ye a welela a ko kɛnɛ kan sinidi faso yiriwatɔn ayiwa a y'a jira k'a fɔ u ka Kuyate maaba sabanan min filɛ nin n k'a fɔ Kuyatew ka ɲɛmaaba min filɛ n'o ye Kani Musa Kuyate ye ayiwa yɔrɔ Maître Mudaga Tall a bɛ n'a fɔ ale yɛrɛ ye politikitɔn ɲɛmaa ye maa min bɛ ne maa bɛ se k'a fɔ n'i ye jɔyɔrɔw ta Mali kɔnɔ maa sabanan don politikiko nasira la min ka hakilila ka bon nin baara ninnu na kosɛbɛ a kɔni y'a ka nisɔndiya jira Narenakaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ Kani Musa Kuyate min n'a sigilen filɛ nin ayiwa ko a bɛ dugawu k'a ye Kuyatew u jantelen don an ka seko n'an ka dɔnko minnu na ayiwa ko wa ale Maître Mudaga Tall a fana b'a ɲini Mali jamanadenw fɛ u ka se ka taama ni Sunjata ka sira ye u ka taama ni Bala Faseke Kuyate ka sira ye u ka taama ni maa wɛrɛw ye minnu bɛ yen ni olu ye Mali danbe to a la walasa Mali ka se ka bonya diɲɛ ɲɛfɛ wa an filɛ nin Mali kura ko kuma min na n'an bɛ ko dɔnkili da don o don ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ ayiwa n'an ko Mali kura ka sigi fo an ka taama ni nin kɔrɔlen ninnu de sira ye n'o tɛ ayiwa an bɛ ka kuma o kuma fɔ an bɛ se ka soli nka an tɛ taama dɛ Sidiki Dambele ale de fasiri kɛ an ye nin bɔ le républicain kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don min ye le soir de Bamako kɔnɔ limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min y'an ka dɔnkilidala dɔ ye n'o ye Salif Keyita ye limanaw Salif Keyita a bɛ n'a fɔ a diminen don kosɛbɛ bi sabu a ko a bɛ fɛ ka a yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn dɔn ni u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ conseil national de transition n'o ye CNT député minnu bɛ yen n'olu de bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la bi yɔrɔ Salif Keyita ale yɛrɛ b'o kulu in kɔnɔna la ani a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Mamadu Awa Gasama ye ayiwa k'u bɛ fɛ ka Mamadu Awa Gasama wele bɔgɔ jeninen kan o la sa Mali seko n'a dɔn ko dɔnkilidala min ye nin n'o ye Salif Keyita ye ayiwa n'a yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔna la bi a diminen don bi kosɛbɛ a baarakɛɲɔgɔn in kɔrɔ n'o ye Mamadu Awa Gasama ye ka sababu kɛ ko a yɛrɛ ka fondation n'o ye fondation Salif Keyita ye ko u ye kuma dɔw mɛn ja dɔ la ja min ni Mamadu Awa Gasama n'a a bɛ o ja in kɔnɔna la limanaw ko a bɔra ka kuma ninnu caman bɛ yen limanaw ka tara ka ɲɛsin yefegew de ma o la sa kuma in a na kɛ a fɔra bamanankan yɛrɛ de la ko Salif Keyita yɛrɛ bɛ ka kuma in ɲɛfɔ cogo min na ayiwa ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbɛlɛ dɔ ɲini min bɛ se ka Mali bɔ bolo la limanaw ni kuma in de bɔra Mamadu Awa Gasama da ayiwa kuma in kɔni mɛnna ayiwa min ye fondation Salif Keyita ye olu y'a jira k'a fɔ nin tɛ kuma fɔta ye maa min bɛ yen ni ale de bɛ yen n'ale kan ka kɛ ale de kan ka bila adamadenw ani malidenw ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min na ayiwa ko maa min ye nin kuma fɔ nin kuma man ka bɔ a da a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ kama députéya jɔyɔrɔ a b'o de la n'ale ma kɛ maa ye maa min bɛ yefegew olu kɔlɔsi ale man ka kɛ maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ yefegew tɔgɔ fɔ ko ayiwa ko ka an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔnbɛlɛ dɔ ka ŋɔnbɛlɛ dɔ ko walasa ka se ka Mali bɔ bolo la limanaw Salif Keyita ninnu ye nin kuma mɛn a ka fondation yɛrɛ u ko ja in kɔnɔna la a kuma y'u tɔɔrɔ kosɛbɛ ayiwa olu kɔni n'a ma ɲɛ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan
dankari tara ka ɲɛsin gɔnbɛlɛ caman ma n'o ye yefegew ye caman bɛ i b'a sɔrɔ hali an ka sigidaw la limanaw u ma man di o bɛ sen na o fɔra bɛ ka ɲini o kow la n'a fɔra ko Mamadu Awa Gasama ale nana nin kuma fɔ Soir de Bamako de ka kuma don dɛ min ye Fondation Salif Keita ye u ko olu tɛ nin ko in u t'a a bila dagirinda la dɛ k'u b'a ko ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ Mamadu Awa Gasama n'a bɛ CNT kɔnɔ bi a ye nin kuma in fɔ kun min na a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ka se ka a y'a kuma fɔ kun min na a ka se ka jaabi jɔnjɔn di a la ko nka a tilala ka bɔ arajo so wɛrɛw sanfɛ ka tila k'a fɔ k'ale ka kuma in fɔra kun min na ko maaw m'a faamuya Salif Keita y'a jira k'a fɔ ko o kuma tɛmɛna o sabu n'i ye nin kuma bɔ i da ka ban a na kɛ hakilila wɛrɛ de b'i la n'i tilala ka na kuma maaw y'a i jalakiya la k'i bɛ se ka bɔ k'a fɔ ayiwa m'a fɔ nin kama ko nka sariya de bɛ se k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ale bɛ taa n'a ta ye sariya ɲɛkɔrɔ yɔrɔ nin y'a ni Mamadu Awa Gasama n'ale welela bɔgɔ jeninen kan o tɛna k'a maa fɔlɔ ye sariya ye wele bila maa min bɛ yen n'o bɛ CNT kɔnɔ k'a maa fɔlɔ ye Isa Kawuji min ye Isa Kawuji min n'ale ni sariya tun bɛ ɲɔgɔn na kɔsa in na walasa kuma caman bɛ yen o fɔra ka ɲɛsin fanga ma o ko siratigɛ ninnu na limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ ayiwa Soir de Bamako kɔnɔ ale Soir de Bamako kelen limanaw ko ndolantan min bɛ yen ni Mali jamana bɛ k'o labɛn n'o ye Mali ni Tunisie jamana ye a ndolantan kan ka kɛ juma nata in mars kalo tile 25 stade du 26 mars la a yala k'a fɔ nin na ka siɲɛ fɔlɔ ye Mali a ka se nin yɔrɔ la limanaw n'o ye Coupe du Monde a baraji limanaw min bɛ tali kɛ wulikajɔ kɔni labɛn caman de bɛ senna nin ye walasa min ye Mali ni Tunisie ka nin ndolantanba min n'a a kan ka kɛ a taali fɔlɔ kan ka kɛ Mali kɔnɔ yan walasa ka se ka sebaya sɔrɔ kununko tarata mars kalo tile 22 a jirala k'a fɔ sigikafɔ dɔ kɛra Mali kunnafonidilaw ani minisiri min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer ko walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka wulikajɔ kɛ an ka samata segaw ka u senkɔrɔma don do u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na o la wele bilalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ma Musa Atayer ka fɔ la walasa ko in a ka se ka kɛ ko nisɔndiya ko ye a ka kɛ ko ye ko min ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa sɔrɔ a la o la minisiri Musa Atayer a ko a bɛ Mali cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen de ladɔnniya bɛɛ ka se ka ko in k'a ta ni ɲɛdɔn ye